bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an dun kan olu filɛ. Mali kɛnyɛrɛye jabaranisow ka jɛkulu Association Malienne de Télévision Libre Amatel u ka lajɛrɛba Assemblée Générale baara sigira sen kan ka bɛn sibiridon juillet kalo tile 4 ma. Mali télévision tigiw ani a directeurw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka baara camanw hakili jagabɔ ka ɲɛsin biro kɔrɔ ka baarakɛlenw ma ani ka labana ka se ka u ka sariya gafew ani bɛnkanw lakurakuraya minnu tara ka don ba la a bɛ san 3 bɔ bi. Jɛkulu min ni o sigira sen kan ɲamakɔrɔ sifinlakaw fɛ ka ɲɛsin duguma sira tungalafɛta kɛlɛli ma Association de lutte contre l'immigration clandestine des jeunes de ɲamakɔrɔ u ka baara bolodali min ni a projet kadara kɔnɔna na projet min ni a bɛ ɲɛsin kunnafoni dili ani ɲɔgɔn lafaamuya ni ladilikanw kɛli ma ka ɲɛsin dugumafɛta ni o tungalafɛta balili ma. O de kadara kɔnɔna na u ye sigi dɔ kɛ min ɲɛnamayara ka bɛn sibiridon ma o baaraw kadara kɔnɔ bolibana Bamako sigida 3nan kɔnɔna na dɛmɛbaga jɛkulu caman yera kɛnɛ min kan. O de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na kunnafoni wɛrɛw bɛna fara kunnafoni minnu kan ka walawalali k'a la aw ye a y'aw bisimila. An balima bamanankan mɛnna Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ɲɛna a ka aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ i n'a fɔ komi an ye aw tulo lasɔmi an don kan la k'a fɔ cogoya min na Mali kɛnyɛrɛye jabaranisow olu ka jɛkuluba Association Malienne des Télévisions Libres du Mali Amatel u ka lajɛrɛba ni o ye Assemblée Générale o baaraw sigira sen kan ka bɛn sibiridon juillet kalo tile 4 ma Mali télévision tigiw ka fara a directeurw kan olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ sigila ka se ka hakili jagabɔ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara minnu ni olu kɛra biro kɔrɔ fɛ k'o jate bɔ ka labana tuguni bɛnkan ani sariya minnu ni olu bɛ u bolo u ka sariya gafew kɔnɔ k'o lajɛ k'o jateminɛ ka yɛlɛma dɔw la o bɛnkan minnu wɛrɛ ni olu talen don ka don ba la ɲinaya o san 3 ye an ka jɛ an ka jɛkulu in ni o ye Amatel ye a ma ɲɛma lamɛn an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u ko min ma ko président sortant an ka jɛ an ka ale lamɛn Assemblée Générale a baara ninnu don kɛnɛ kɔnɔna na. Association créera a y'a sɔrɔ papier tɛ télévision si bolo télévision bɛɛ tun bɛ ka ivrer papier t'a bolo. Bon, on a kana réglementé ka hagi sigi hagi télévision bɛ datugu donc an bɛ farala ɲɔgɔn kan ka association dilan pour que an bɛ se ka an ka intérêt défendre cogo min o de kɔnɔna la an ye combat caman kɛ bon an ye télévision caman ye autorisation sɔrɔ dɔw b'an na hali bi olu m'a sɔrɔ an bɛ k'an battu pour que olu fana k'a sɔrɔ bon donc sans association sigilen san 3 de dira bureau ma a ka baara kɛ n'o san 3 sera bureau kan ka renouveler i y'a faamuya ba bon donc o renouvellement ani fana an ye texte minnu dilan départ la an b'o textew lajɛ n'i y'a sɔrɔ difficulté t'olu kɔnɔ pour que k'olu corriger bi assemblée kun y'o de ye. Mali jamana alimamintɔnba Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique limama u ye kalanbulon dɔ baara sigi sen kan ka ɲɛsin u ka tɔnden imamlaka dɔw ma Lafiyabugu Kina o sigi kɛra ka bɛn sibiridon juillet kalo tile 4 ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kalan yɛrɛ dakun a bɛ boli fɛn min kan o ye silamɛ furusiriko ye a laɲini ye fɛn min ye silamɛ furusiri gafe ka se ka imamlaka ninnu ka dɔɔni kankuruya o baaraw ɲɛdɔnna kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a gafe a bi sɛbɛn cogoya minnu na a sɛbɛn cogo lakika ni o ye remplissage ye ka se ka o ɲɛdɔn jira imam ninnu na Alhamidu Badini ani Nuhum Kone Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la u kɛra baara seri an ka sɔrɔlenw lajɛ.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Alkuranɛ sanuman kalali o de kɛra ka ni kɛnɛ nun don kɛnɛ mun n'a bɛ dɔɔni gaburuyali ko fɔ ka ɲɛsin lafiyabugu alimamuw ma furusɛbɛ kun kan mun bɛ wele ko registre de mariage islamique. Mali alimamu ani dɔɔnibaw ka jɛkuluba n'o ye limama ye o ka wulikajɔ de don kabini san caman walasa furu bɛ se ka siri an ka misiriw kɔnɔ ni ka sɛbɛn k'a la n'o bɛ wele ko acte de mariage islamique. An ka code de la famille kɔnɔ a sɛbɛn cogo a procédure kan ka suit cogoya min na olu y'o bɔ an fana b'an conformer o de la. Donc furusiri registre nin yɛrɛ volet 4 don. Volet fɔlɔ ni furu sirila a bɛ di furudenw ma. A volet filanan o bɛ taa mairie la. A volet sabanan o bɛ taa tribunal la. Susu o bɛ to misiri kɔnɔ archive kɔnɔ. Donc o kɔnɔna na a procédure kɔnɔna na ni furu bɛna sigi déclaration bɛ kɛ fɔlɔ tile 15 yanni furusiri don cɛ an bɛ o de fara don an ka sariya kɔnɔ o kun tɛ kɛ a bɛ sɛbɛn a bɛ afficher misiri kɔnɔ furudenw minnu kan ka furu siri donc a bɛ sɛbɛn ka afficher misiri kɔnɔ donc pour que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ yen. O kadara kɔnɔ fɛn min ye babu sen 4 ye o walawalala an ka dɔnnibaw fɛ mun fanba bɛ tali kɛ furu kan furuɲɔgɔnma fila ka kɛtaw an'u ka hakɛ wa ni wulikajɔ laɲini n'o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye sɛbɛn minnu bilala an ka misiriw ka bolo kan furu kun kan o labaara cogo ɲuman a bɛ se ka faamu an ka alimamuw fɛ cogo mun na. Alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn Alahu taala min ye anw ka diinɛ bonya a bonyafɛn dɔ ye furu ye ka d'a kan n'i y'a mɛn hadamadenya yɛrɛ buguna ɲuman o ye furu de o furu walasa a ka kɛ fɛn lakodɔnnen ye bɛɛ lajɛlen bolo ko fɛnba don ayiwa limamuw ka tɔn o ye hakilina jagabɔ kɛ a kan kabini 2000 ayiwa ka sɛbɛnw ɲini pour que a ka se ka reconnu jamana yɛrɛ bolo ka baaraw daminɛ kabini 2005 na ka yɛlɛ pour que a ka se ka reconnu jamana ka se k'a dɔn jamanadenw bɛɛ ka se k'a dɔn conférence in dabɔra o kama bi baara minnu kun bɛ sen na kabini 2000 ka na se fo 2020 ma ni o bɛ se ka jate ni a nɔnɔ ye bi conférence o b'o kan conférence in thème dɔ ye k'a fɔ muso ka hakɛ ye mun ye cɛ kan ka d'a kan bamananw ko n'i ka doso ye n t'a si dɔn minɛ n'an k'a mafila o bɛ tile ganna e min ye furu yɛrɛ den dɔ ye e t'a dɔn ko hakɛ jumɛn de bɛ e kan cɛ la walima muso la o ye tana ye o kuma cɛ k'a dɔn muso ka hakɛ jumɛn bɛ n kan muso fana k'a dɔn cɛ ka hakɛ jumɛn bɛ n kan conférence dɔ titre ye o ye n'i y'a ye o taara limama bolo walasa k'a lase bɛɛ k'a dɔn ko nin ye n ka droit ye nin ye n ka devoir ye a bɛ sigi nɔgɔya. Alimamu an'an ka dɔnniba caman kun bɛ nin kɛnɛ kan fo ka taa bila dugutigilakaw na ani Haut Conseil islamique président Bamako sigida 4nan tɔgɔ la n'olu bɛɛ ye nin hakilina ɲuman tare bawo diinɛ ka laɲini de don wa ani jamana sariyaw tɛ fɔn ɲɔgɔn kɔ. Furu ye fɛnba de ye anw ka diinɛ kɔnɔ cɛ ni muso an tɛ komi danfɛn wɛrɛw i n'a fɔ a bɛ hakɛ to baganw ni an bɛ fɛn kɛ ɲɔgɔn ma fo a ka kɛ fɛn de kan min ye sariya ye min ye loi ye o de kosɔn ayiwa sɛbɛn ka sɔrɔ a la fana hali silamɛ kunda o de ka ɲi k'a tɛmɛ i n'a fɔ a kɛra mairie la dɔw b'u dɛn ka na misiriw la a y'a fɔ mairie la ko a fɔ a bɛ da muso kelen ma a bɛ na misiri la a bɛ filanan ta a bɛ sabanan ta a bɛ komi o ye janfan bisiki dɔ ye mais ni furusiri bɛ misiriw yɛrɛ fana la min b'a yira min bɛ fɔ la mairie la an bɛ bɛnna o kan an ka silamɛya taabolo ye min ye walama diinɛw taabolo ye min ye an bɛnna o fana kan a bɛ k'a kɛ sɛbɛn ye a k'a di bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kɔnɔ hakili la problème caman bɛ yen an bɛ kisi ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ma an bɛ tanga ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ma o de y'a to conférence ka kɛ a kan o de y'a to a k'a fɔ kutubaw la a k'a fɔ radiyow ni telew la k'a fɔ silamɛya mako bɛ nin sɛbɛn na kosɛbɛ. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ limama ka nin wulikajɔ a na boloda jamana marabolo tɔw kɔnɔ cogo min acte de mariage islamique n'o de ye ka furu siri ni ka sɛbɛn k'a la an ka misiriw kɔnɔ o labaara cogo ɲuman bɛ se ka faamuya an ka alimamuw fɛ. Jɛkulu min sigira sen kan Ɲamakɔrɔ sifinlakaw fɛ ka ɲɛsin tungafɛta ma min bi kɛ duguma sira fɛ u ko tɔn yɛrɛ ma association de lutte contre l'immigration clandestine des jeunes de Ɲamakɔrɔ
baarabolo dalen kadara kɔnɔ baarabolo dalen min ni a projet laɲini ka se ka kunnafoni cari ani ka se ka ɲɔgɔn ladi tungalafɛta kɔlɔlɔ juguw kan a bɛ se ka bali cogoya minnu na o de senfɛ u ye sigi labɛn sigi min ni a kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn sibiridenw ma o baara hukumu kɔnɔna na Bolibana Bamako sigida sabanan kɔnɔna na dɛmɛbaga jɛkulu olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka fara tɔn in yɛrɛ kan Samba Tarawele ani Musa Fɔnba olu ka sɔrɔlenw don an ka ɲamadali kɛ. Tunganata sira kan jango a dogodogonin dogo degu siya bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ maa sɔrɔ a kan musomaninw bin bɛ kɛ olu ka dendanu olu bɛ minɛ cogo juguya ni min ma to ji la o soma dɔ tora ji la farafinna ni nazarala jɛ tunganata senfɛ wa o de kɛlɛtɔ don ɲamakɔrɔ denmisɛnw ka jɛkulu fɛ a n'a dɛmɛɲɔgɔn ni kunnafonidi caman ye denmisɛnninya mɔ jango u bɛ se k'u yɛrɛ minɛ sira minɛni mɔ. An bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ in bɛ kuma la tunganataga sira lankolon kan fɛn minnu b'a a kɔrɔ n'o ye niminɛnw ye su bɛ tunu i m'a faamu a kuma bɛɛ o de ye quoi c'est à dire que n'an bɛ taa tunga la an k'an jija togo bɛɛ an ka taa sira ɲuman kan sira ɲuman ye jumɛn ye procédure de bɛ yen nɔ an k'o respecter n'o o t'an bolo an kana dusu k'a fɔ k'an bɛ wuli an bɛ taa sira tagama la mɔgɔ minnu b'an bila la an bɛ wari de sara ka d'u ma o wari kelen e b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw kɛra fɛn ye 1000 dama 1000 de b'u bolo u y'a daminɛ n'o kɛra fɛn ye mais u bɛ miliyɔn in ta ka di ninnu ma n'u tɔgɔ ko passeru mago t'u ka vie la o. Nin nafolo digo filanan in senfɛ ɲamakɔrɔ denmisɛnw ka tɔn min ɲɛsin bɛ nin dunganata cogo in gɛlɛli mɔ n'a ka wulikajɔ dɔ fɛnɛ bɛnbɛn farafinna tile bi yafa jamana 15 ka tɔ CEDEAO jamanaw minnu y'a tɔnden ye a jamanadenw ka se ka matamaw kɛ ka bila ɲɔgɔn na ka sɔrɔ u ma degun u b'a fɛ ni ka nikura fiyɛ u ka baaraw la sigida sabanan na ka gɛrɛ denmisɛnw na ka ɲɛfɔli kɛ u ye hali bi u bɛ se k'u to u sigiyɔrɔ la Mali jamana kɔnɔ k'u ka baaradaw sigi sen kan. An kɔni an ye chance sɔrɔ ni y'an siɲɛ filanan ye ka a dɛmɛ in sɔrɔ dɛmɛ fɔlɔ o kɛra en 2019 u ye dɛmɛ d'an ma k'an ka wuli an ka mɔgɔw informer an ka mɔgɔw sensibiliser migration irrégulière kan donc sisan u ye filanan créer o filanan in sisan an b'o lancement la le lancement dɔrɔn de nin mana bɔ yen nɔ an bɛ na wuli gariw minnu bɛ taa ni mɔgɔw ye gardaw an bɛ na match compétition an bɛ n'o organiser an bɛ don commune 3 bɛɛ kɔnɔ a tɛ da Bamako kɔrɔ Bolibana ma o nin projet in bi an ye financement min sɔrɔ financement in kun ye an ka information di au maximum commune 3 ma. Tɔ ka kɛlɛ kɔnɔ ka ɲɛsin tunganata cogoya mɔ min bɛ kɛ dogodogonin dogo la a n'a dɛmɛbaw n'o ye minisiriso ye Mali kɔnɔ min ɲɛsin bɛ tunganakow mɔ ani nansaralatɔnba Union européenne ka taa se Espagnekaw ka dɛmɛnikɛ bolo dɔ ma ko coopération espagnole u b'a fɛ ka kɛlɛ sebaaya ta. Ne ye min faamu kɛnɛ in na o ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ taa sira jugu min fɛ kɔ kan ni an b'a fɔ o ma ko Occident u bɛ taa sira jugu minnu fɛ o kɔlɔlɔ minnu bɛ se an ka jamanadenw ma ni o ye sifinnamɔgɔw ye n'a bɛ fɔ olu ma ko olu ye denmisɛnninw ye o ye ne hakili minɛ kosɛbɛ o tora ne hakili kɔnɔ kosɛbɛ la parce que o ye mɔgɔ bayiri k'a fɔ san ko san kɔnɔ o de bɛ to nin taga sira jugu in fɛ donc u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ an ka ɲɛtaga n'a bɛ fɔ o ma ko développement économique jamana yɛrɛ ɲɛtaga sabula jamana sifinw de bɛ ka wuli ka bɔ an ka togodaw la sɛnɛkɛyɔrɔw la k'u kunda kɔkanna kan a b'u ɲɛna ko olu tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ donc o gɛlɛyaba fana bɛ se an ka togodaw ma donc o b'a kɛ sɛnɛ tɛ se ka yiriwa anw fɛ yan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ barosigi ɲɔgɔlɔ tunganata kunkan min bɛ kɛ dogodogonin dogo la a kɔlɔlɔw ani maa minnu yera kuruw kɔnɔ tunganata senfɛ ni dali masa kɛra sababu ye k'u kisi n'u ɲɛ seereyara u ma ɲɔ dɔ satɔ la olu dɔw ye seereyakaw di kɛnɛ kan ka baara kunjɛ. Baara bilancari bolo dalen don Mali waribontigiw olu ka lapasa jɛkulu Sinabefu fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Sinabefu u ka grève in tile 3 baara bilancari don minnu bɛ ta ka bɛn juillet kalo tile 22 ma ka juillet kalo tile 23 k'a la ka taa kuncɛ juillet kalo tile 24 walasa ka se ka u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni lahalayaw ye min bɛ o kunkan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka se ka diɲɛma labɔ u ka baarabila in
ko kalama sina bɛ fu maa ɲɛmaw u ye kunnafoni di kɛnɛ de sigi sen kan walasa ka se ka ladɔnniyali kɛ. Kunnafoni dira o de sen fɛ ka bɛn ni sibiridon juye kalo tile 4 tɔn yɛrɛ dagayɔrɔba la Sebenikɔrɔkaw fɛ yen nɔ. Bubakar Traore ani Dramane Mali olu ka sɔrɔlenw don. An b'aw fo bi aw wele kun ye dankari minnu bɛ ka kɛ BDM na an ka laɲini dɔw kun bɛ yen ni an b'a fɔ a ma ko entrave à la liberté syndicale. An ka sariya sunba dɔw bɛ yen olu sɔsɔlen don dankari kelen don olu kan olu de ma bɛn a ma. A tɛ faamu nin wagati in na k'a fɔ ko banque, assurance, établissement financier, microfinance ani commerce k'u bɛna baara bila kɛ kun fitini dɔrɔn kama a tɛ faamu. A kun fitini kɛra kun belebeleba de ye bi bi in na. A kun ye mun ye? O y'an ka baarakɛɲɔgɔn dɔ n'a ye Sinabef ɲama dɔ ye section de banque ɲama dɔ ye o y'ale de dankari kɛ ale de ka a ka hakɛw la depuis 2018. Depuis 2018 u y'a mite k'a bila ka taga Kabala a kɛra depuis 2018 ni muɲini ma kɛ a tɛ tɛmɛ nin kan. Depuis 2018 an muɲini don. Depuis 2018 an bɛ ka Haidara deli n'o ye BDM DG a n'a ka comité syndical parce que comité syndical in o kɛra ale ta ye. O kɛra ale ta ye. Trahison mun bɔra nin ko in na n'an ko k'an b'a ɲɛfɔ mɔgɔ dɔw bɛ n'aw ye aw bɛ sɔn ka daji t'u kan. Aw bɛ sɔn ka daji t'u kan. Fatumata Sango a nana siɲɛ fɔlɔ mun na a nana yan nɔ a nana yan nɔ a ko k'u bɛ k'u ka syndicat bila en place ko mais dankari bɛ ka kɛ o bilali en place dankari caman de bɛ ka k'a la menaces b'a la nɛniw b'a la fɛn bɛɛ de b'a la. An taara an y'a jateminɛ an y'a essayer k'a fɔ k'an bɛ bureau bila en place. BDM direction kun bɛ ka bureau bɛ yen a dan ma bon baarakɛlaw fana fan dɔ bɛ yen olu fana kun ka mɔgɔw bɛ a dan ma mais direction kun ye position ta dépôt kuma o dun man kan sariya tɛ diɲɛ n'o ye. An ka sariya kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka mite n'i ye syndicaliste ye i tɛ se ka mite n'i ma ɲininka f'i ka sɔn. Syndicaliste dɔrɔn tɛ n'i donna campagne na an ka sariya yɛrɛ tɛ diɲɛ sariya yɛrɛ de don n'u b'a wele ko convention internationale. Syndicaliste n'i donna campagne na i tɛ se ka mite n'i ma ɲininka. U m'ale mite dɔrɔn u y'a mite ka dɔ bɔ a ka grade la k'a fili ka taga fo Kabala mun kama mɔgɔ kelen dɔrɔn kama Papa Sadio. Ya ko k'an man kan ka mun kɛ a y'o de kɛ wa an y'a deli depuis 2018 an dɔrɔn tɛ mɔgɔ wɛrɛw y'a deli hali Récotrade mɔgɔw y'a deli. Le 20 mai an taara k'a deli famille kana ɲɔngiri a ko k'a t'a kɛ. Syndicalisme dun ko wɛrɛ tɛ o an ka armes tɛ deli ni sitting ni dɔrɔn tɛ an ka armes ye ko wɛrɛ o ye baarabila ye an ye baarabila boloda a bɛ daminɛ le 22 23 et 24 juillet o lundi mun bɛ tugu a la ni an ka laɲiniw ma kɛ lundi mun bɛ tugu a la an bɛ 120 jours tugu a la o ye tile 4 an b'a semaine bɛɛ ta 105 jours an b'a dɔgɔkun bɛɛ bila parce que nin kɛra syndicalisme jɔyɔrɔ yɛrɛ de n'an ma wuli k'an jɔ u bɛ na dankari kɛ syndicalisme yɛrɛ de la mais kɛlɛ in olu de y'a ɲini u y'a boloda a b'u bolo cogo min a b'an bolo ten wa on va aller jusqu'au bout wa nin grève in elle va être une vraie réussite mɔgɔw m'a faamu mais u bɛna faamu inchallah. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an m'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ don Ameriki jamana kɔnɔna na ka bɛn ni jumadon ye. Ameriki jamana maa ɲɛma Donald Trump a ye dantigɛli kɛ dantigɛli min senfɛ a bɛ nisɔngoya jira ka sanga ni muɲukumanyaka walew ye minnu ni olu kɛra sababu ye ka sigi sen kan jamanaw kɔnɔ nisɔngoya jira minnu senfɛ ni o kɛra sababu jugu ye muɲukumanyakaw ka kɛ
ka coronavirus bana ka sedi ama jamana in kɔnɔna na an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ni a jɔn bɛ jamana fɔlɔ jɔyɔrɔ la coronavirus bana bɛ ɲini ka na dadigi kɛ jamana min kɔnɔna na o de ye siratigɛ la jamana ɲɛmaa Donald Trump a ye a ka nisɔngoya jira États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi maa caman bɛ yen nɔ minnu tɛ ka nisɔndiya ni Donald Trump ka baara bolodalenw ye ka ɲɛsin coronavirus bana kɛlɛcogo yɛrɛ ma o siratigɛw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma ka kɔn u ka san fɛti yɛrɛ ɲɛ ni o ye u ka fɛti nationale ye o wulatilejan na ni o bɛnna juillet kalo tile 4 ma a ye ɲɔgɔn kunbɛn dɔ boloda min senfɛ ni u ko a ma ko soirée de feu artifice o min senfɛ a ye i kan labɔ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka dantigɛli kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ muɲugu maɲaga waleyaw olu sigira sen kan walasa ka se ka jamana ɲɛmaa Donald Trump k'a ka bɔli in kɔncogo bɛɛ lajɛlen na o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ minnu bɛna lase an ma Musa Fɔnba fɛ sɔrɔlenw an ka jɛ an k'olu lajɛ. Algérie jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune juma juillet kalo tile 3 palais de la culture la Algérie fabala Alger a ye Algérie ka den dɔw bisimila Algérie ka den minnu don u donna faso ni minɛni cɛ k'u ni di u tɔ min kundura tunga fɛ Faransi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o de seginna ka don Algérie faba Alger da fɛ wa u ma ba bisimila la u fure tɔ bonya ani karama kɔnɔ Algérie ka denw fɛ a n'a ma ɲɛmɔw maa 20 ani maa 4 kunkolow minnu marangun bɛ Faransi bolo Algérie ka denw na Faransi ka Algérie ka den vaalew na kɛlɛ senfɛ kɛlɛ min kɛra Faransi ni Algérie cɛ Faransi donne Algérie ko fɔ a ka Algérie minɛ k'a ka sago ye ni Algérie ka den ninnu de y'u can k'u jɔ k'a fɔ a tɛna kɛ saya ka pisa malo ye u mɔ n'u ni Faransi kɛlɛcɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ maa sata cayara Algérie ka den la wa u bɛnbaliya de bɛ hali sini Algérie ka ni Faransi ka cɛ Faransi jamana ye Algérie jamana mara san 100 ani san 30 ni dɔɔni don min na Faransikaw bɛ don Algérie da fɛ san 1830 o don nin fasoden ninnu de y'u banamini ko Algérie tɛ kɛ maa ka jɔn ye Faransi jamana a surasiw u ye minnu minɛ tɛgɛ la u y'olu nikɛnɛ karaba k'u kunkolow tigɛ u ma da o mɔ u kana kɛ taasi bila yɔrɔ ye Algérie kɔnɔ don nataw la Faransi kɛlɛcɛw labanna ka taa ni maa ninnu kunkolow ye Faransi ka t'u bila fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ dɔ kɔnɔ u kunkolow bɛ kartɔniw kɔnɔ nka san 2018 Emmanuel Macron ka fanga san fɔlɔ n'a ma ɲa k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaa bɛɛ ka laɲini de ye bi ni Algérie ka se ka ɲɔgɔn ye gwɛlɛya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ gwɛlɛyaw ka se ka ban Emmanuel Macron kun y'a jira k'a fɔ ni Algérie jamana fɛ ko don n'u y'a laɲini ko u ka maa minnu dɔw bɛ u fɛ yen hali n'a kɛra u kunkolo jala ye u bɛ lase Algérie jamana kɔnɔ Algérie jamana fana ye laɲini kɛ ko maa ninnu ka segin ka sabu kɛ u ye kɛlɛ kɛ faso min ye a ka kan u dayɔrɔ laban ka bɛɛ o faso dugu jukɔrɔla de mɔ o de kosɔn maa ninnu bisimila yɔrɔ la juma Abdelmajid Tebboune jamana ɲɛmaa n'a ka minisiriw bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan ka kunkolo ninnu bisimila k'a jira k'a fɔ dimanche n'o bɛ bɛn Algérie jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san kunbɛn ɲaɲa n'u mɔ u bɛ da u dayɔrɔ laban la Algérie ka den wɛrɛw kɛrɛfɛ minnu kɛra fasoden ɲumanw ye ka kɛlɛ kɛ jango Algérie jamana bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ olu dayɔrɔ min bɛ wele ko Carré des Martyrs maa 24 ninnu ka janajaw bɛ sigi sen kan k'u da u dayɔrɔ laban la yen hali ni u kunkolo dama don Algérie jamana ɲɛmaa Abdelmajid Tebboune a kɛtɔ ka taasi bila kɛ ka ɲɛsin maa 20 ani maa 4 nanen mɔ a ko aw ye cɛfarinw de ye minnu banna Faransi jamana ka minɛni mɔ san 1838 ni san 1865 cɛ juguw selen kɔfɛ aw la n'o ye Faransi ye u ma da minɛni mɔ u y'a fa cogo cɛjugu la k'a kunkolo tigɛ ka taa n'a kunkolo ye jango anw kana n'aw kɛ bolomadayɔrɔ ye k'a kɛ taasi bila yɔrɔ ye ani Faransi cɛ kɛlɛ la k'a kɛra ɲigirɔ gwɛlɛya da ye jugu fɛ nin kɛra Abdelmajid Tebboune ka bonyamasegin ye ka ɲɛsin maa 20 ani maa 4 kunkolo jala 4 mɔ Tadikaw ka jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno ye a jira farafina cɛcɛ kana jamana 5 ka jɛkulu G5 Sahel a n'a ma ɲɛmaw Tchad, Mali, Mauritanie, Niger ani Burkina
u ni Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ Mauritanie va ba la Nouakchott k'a fɔ ɛlɛ ni Tchadi surasiw kɔni a ka sidɔn bɛɛ fɛ k'a fɔ u bɔtɔ tɛ bilen Tchadi dafɛ ni kuma in na dɛ. Ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bi kunna donni na, o kuma na Tchadi surasiw bolo bi to u kunna donni na ka sabu kɛ faso mago bɛ u la ka faso lakana bi. Maa minnu zɔmin ka jan olu bi sin ka ye ten k'a fɔ jigiyaw minnu kunbira ka sɔrɔ ko danjɛ sabaw bi sɔn ka lakana n'o ye Mali, Niger ani Burkina danjɛw jatigɛ wale bolodabaw kɛlɛli senfɛ o jigiya bi waro ka sabu kɛ Tchadi surasiya kundangun bɛ danjɛ sabaw de ka Mali, Niger, Burkina ka jamana sabaw surasiya dɛmɛ jatigɛ wale bolodabaw kɛlɛli la. Ni Tchadi jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno ye wele bila surasi ninnu ma k'u ka segin joona ka don Tchadi ka sabu kɛ ɲɛdɔnya dɔ kun kɛra Tchadi jamana la Boko Haram jatigɛ wale bolodabaw fɛ ka ja da Sadi surasiw ɲɛ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ wele ko Lake Tchadi ni jima yɔrɔ do surasi kɛmɛ ɲɔgɔn na k'o bɔnɛ a nina Tchadi surasiw la ko in digira Idrissa Déby Itno la a kɛlen ka wele bila kɛlɛbolo nata mɔ danjɛ sabaw la a yɛrɛ yira kɛlɛ kɔnɔ ko Tchadi jamana ni Boko Haram cɛ n'a jara n'a setla nka ko in kɛlen ye Idrissa Déby Itno tɔɔrɔ ka sabu ka yɛrɛ ka faamu na dɛmɛba tɛ ale la jatigɛ wale bolodabaw kɛlɛli la o kuma na a bi wasa don a ka jamana na k'o lakana caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ka nin gwasaɲina kuma ninnu bi o de maana avril kalo tile ta tɛmɛnen Tchadi jamana ɲɛma kun ye a jira k'a fɔ Tchadi surasi kelen tɛ bɔ Tchadi jamana dafɛ bilen k'a bi taa yɔrɔ wɛrɛ lakana ka sabu kɛ Lake Tchadi jima yɔrɔ in bilama farati yɔrɔ do wa jango ji yɛlɛlen kokolo siya bɛɛ lajɛlen dɔ bi kɛ ye lakanabaliya nasara kan o kuma na Tchadi jamana tɛ se k'a fɔ k'a bi ɲinɛ a yɛrɛ ka lakana kɔ ni ka jamana wɛrɛ ka lakana ta k'o kɛ a kunna donni ye jateminɛkɛlaw minnu bɛ yen olu kɛmɛ ka jira k'a fɔ ɲininkali dɔw kan ka kɛ Tchadi jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno a kɛ ko min ye nin ye k'a fɔ ale ka surasiw tɛ bɔ jamana dafɛ nin kuma in na a jɔrɔ bɛ de wa wale kelen a ka laɲini de ye fɛn dɔ fɛnɛ ka jira a la nafa la a bɛ se ka fɛn min sɔrɔ ka sabu kɛ nin kuma in ye sɔrɔw ɲangiri kuma ye coronavirus bana kɛra sababu ye ka sɔrɔ lanɔgɔ jamana caman kɔnɔ yanni coronavirus bana yɛrɛ kun jɛ Tchadi yɛrɛ jigi ye nafa sɔrɔ sira min ye n'o ye taji ye o sɔngɔ kun sɛbɛkɔrɔ binbɛ diɲɛ seleke naani sugubaw la wariko nanya kun bɛ Tchadi la wale kelen a bɛ ka jɔrɔ de k'a fɔ Tchadi den minnu mercenaire lama kun bɛ Libi kɛlɛbolo filaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ koyalen Maréchal Khalifa Haftar la o Tchadi ka den ninnu bi sɔn ka segin ka na Libi ni Tchadi danjɛ la ka tɔɔrɔ se Tchadi jamana ma wa bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o maa ninnu ni Tchadi fanga ti ɲɔgɔn kan fɔ Idrissa Déby Itno furadama bɛ k'u kɛlɛ Maréchal Khalifa Haftar fɛnɛ ka fa tɛmɛnen kɔfɛ Fayez El Sarraj fɛnɛ ka kɛlɛbolo Libi ka den dɔw fɛnɛ kunbɛn o la yen kɛlɛ nɔgɔya ko min ye nin ye Fayez El Sarraj bolo ka sabu kɛ sebaya bɛ a bolo bi ni u labilala u bi sɔn k'u kunda fa min kan o ye faso de ye Libi ni Tchadi danjɛ n'u dun tora ka don Tchadi bɛɛ o man ɲi Tchadi fanga ka basigi mɔ jateminɛkɛlaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin bɛɛ la Tchadi jamana ma ɲɛma Idrissa Déby Itno ka hakilina talen kunga Cameroun jamana ɲɛmaya so ani marabolo filaw minnu ye Anglican fɔma yɔrɔ ye ni ɲinan ye a san saba ye u kɛnbɛ ka mugu ni kisɛ banamini u ni ɲɔgɔn cɛ Anglican fɔma yɔrɔ marabolo filaw kan bɛ ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ka kɛ u dama jamana ye Cameroun ni fanga banbo mɔ a kɛn bɛ faali ye fan filaw fɛ maa nanama sumaninw fɛnɛ bɛ ka bɔnɛ u nina fan filaw fɛ a jirala k'a fɔ sigikafɔ dɔ n'u donna min bɛ mugu mankan da Cameroun ni fanga ni mamurutilen jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ a marabolo fila Anglican fɔma yɔrɔw u ka babu sentigi n'o ye Julius Ayoka Tabe ye a y'a yira k'a fɔ olu ka maa 9 bɛ Cameroun ni Vaba la Yaoundé o maa 9 ni Cameroun ni maa ɲɛmaw bɛ sigikafɔ la mugu mankan dacogo kunga ko wa ko maa 9 ninnu minɛn bɛ Cameroun ni fanga fɛ dɔw yɛrɛw ka kiiri sigira sen kan k'u ka kiiri jatigɛ k'a fɔ ko si kaso k'u b'o kɛ ko Cameroun ni Vamaw ni olu de bɛ sigikafɔ la ye wa k'a ka dɔn fana k'a fɔ o maa minɛ ni maa 9 ninnu ye olu ka mɔɔw ye ni bɛn kɛra kan min kan ko don nataw la ko n'a lase diɲɛ maa mɔ nin kɛra Anglican fɔma yɔrɔ maa murutilenw ka babu sentigi Julius Ayoka Tabe ka kɔrɔfɔ ye ka lase kunnafoni di siraw mɔ yasireke naani tɔnba Nations Unies fana a ma ɲɛma dɔ min fɛnɛ da bɛ Cameroun ni fanga ni maa murutilen jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o ye nin kuma in sɛmɛndiya nka se kɛlen Cameroun ni fanga mɔ k'a sɛmɛndiya a fa fɛ a y'i da k'a bonbo ye a m'a fɔ tiɲɛ don a m'a fɔ tiɲɛ tɛ
juillet kalo tile saba juma Faranzi kiri blo mini abi wele ko cour d'appel ni kiri jatigera kama be imo ibi bolo mono bo fami nofe o ya yira ka fo Rwanda jamana nyama Paul Kagame amasuruna ma konondo minu nga kiri ukumesina Faranzi dugu bala pari ka fo mugu filimi ngera sani dugu che ka nyeshi Rwanda jamana nyama Juvenal Abiari manaka panguru mo ajiginto fa bala Kigali no kera sababu ye ka jamana nyama Juvenal Abiari mana fa no ere kera sababu ye fana ka tabla Rwanda befa furuba mugula génocide rwandais sa 1994 ko Paul Kagame jamana nyama masuruna ma konondo nga kirebeke inafwa madelika sigi senga ukama ko non lieu Rwanda ni Faransi ni nyonje gweleya ni nyadoy ni Paul Kagame keme ki bolo nyeshi Faransi jamana ni Belgique jamana mo kafo yani oluka shia tutsi fla uka fanga soro Paul Kagame unga fanga mamina ukeme ka mugoni kiseta kukunda utu fanga ka Juvenal Abiari manana ka shia ka fanga ko Juvenal Abiari manana ka fanga utu ka fanga makolokolo fali da fla uka no ye tutsi uye Paul Kagame nga shia akera fali dandemei ko Faransi nyetugu aka Belgique jamana nyetugu aka okuma kele fenena Faransi jamana fene mabe malaye olu do be ka ye ka fo panguru mimbona sane duguche jamana nyama koro Juvenal Abiari manaka panguru no kera sababu ye ka jamana nyama koro Juvenal Abiari manafa ko Paul Kagame unga mamurutele njakulu de mugu invili ni ma konondo jakile kundo koro kiri ngumitani nga segi kiri blo la Faransi na jatigera fado fe ka fo note kuro abi kwa wili kokura kata ye ka fo nobe kuro o ni dani nga segi ndene na kunje bisa ko non lieu nga maminu zominga ja uluba yira ka fo Faransi ka bobe nindero na ba fe ane Rwanda jamana nyemo ka be odunya kala nyini ye Faransi jamana ere ko chamange Rwanda ye jango bise ka segi nyomo Faransi kamvo jamana ukato Organisation Internationale de la Francophonie OIF Faransi chesiri kele memese ka to Rwanda jamana de do bise ka ke onyamaye abarata Paul Kagame jamana nyama keme ki kodo Faransi kala ka fo Rwanda jamana kono Angleka debi do bala Paul Kagame ka ministre muso me nyeshingu me Rwanda ni jamana warani nyonje ko nyana bo mo o ministre muso de tara ko ke Faransi kamvo jamana uka jekulu banyamaye ni Faransi ere ka chesiri Paul Kagame ere ka laseli do la kwasada ina kuna fone di gafe do la ko Jeune Afrique akoni ngiri mimbe ale nofemo ukunga ni Faransi ka jatela be ka tatengu ale la ina fo ale de kera jamana nyama koro Juvenal Abiari mana fa baye na ka panguru boni ko kere ko Faransi kere kunya jira fa do fe ko classé o kora ye ko dati do apmala na klara ko sogobe ko dayele uku jija adayelele afe bela jele ka jeya ka sabuke adayelele bi ke sababu ye ka goleya do Rwanda jamana ni Faransi jamana che ni Faransi kiri blo cour d'appel nana jirabi ka fo non lieu abike na fo akiri remadeli ka sigi singanyere Paul Kagame ka fanga ya yira ka fo o fena be se ka do hakilife aka ministre mi nyashime kiri komo ya yira ka fo kiri kamena damine olu ya don ka fo kiri ladege kundo mi nyashine kundo Rwanda jamana nyama Paul Kagame mafia ni demo Paul Kagame ka ministre mi vena nyashime Rwanda ni jamana warani yonja kunyanya bo mo fena ya yira ka fo ni ko blala ni njogo ina obike sababu ye ka ni kurafie Faransi jamana ni Rwanda ni nyonje jiela Faransi ministre nyama Edouard Philippe Kele kwa feka wala seme ni ministre nyama ya so falina ani ministre nyama kura Jean Castex che ama bokarla ka nenzoro Edouard Philippe anaka ministre saba unikiribu nyashi nyomo ati blaka suma ma sababu Edouard Philippe ministre nyama koro ani kene ya ministre koro do musulaka doko Agnès Bozine kata se ale bole ko fe kene ya ministre yala chela kaminana anona ko Olivier Véran nunu ma saba Faransi ka deunde wulila unofe kire binaku ka fo coronavirus bana akeleli na kumbeli la jamana nyemo mu jorofa dusugu ngami no ye plenty ye obi kono nonde kundu na kiri blo kono manu nofe kiri kele ko fe ka tendeli ke aye biduro ani saba lotomo biduro ani saba jatemenene ko fe aye bisaba ani saba buru tami vene be no nyashine kundo Emmanuel Macron ka kiri ko ministre ma ani Jean-Yves Le Drian ni oye jamana ni jamana warani nyonja ko nyana bo ministre katase jamana kono na kunyo nyana bo le ministre Christophe Castaner mo olu bela jele bina dusugu ngami kono ndo to nyashine dosa ni ma sababu demo ministre nyama koro Edouard Philippe anaka kene ya ministre koro flaw jaki shia mindo oye ka fo mashiba nana jamana ka olu minu nganku ujo yorola ka kumbe uma kumbe o mana jaki ula Faransi ka de nununga lanyini de ye nubi mine uka mine femi mo oye ka imanyo bla farati makula fiye bana be ka nyeshi
i m'a ɲɔmɔ jamana kɔnɔ e dun bɛ ɲɛmaya jɔyɔrɔ la e m'i firifiri k'a ko kunbɛ i y'a to farati danga la jaki siya dɔ ye fana hali n'a ma dabɔ a kama ka maaw faa kɔni a ka kolobo kalabako kɛra sababu ye ka maaw faa u kama ko homicide involontaire maa min degun bɛ n'a ni bɛ se ka to ka banga dɛmɛ don mɔ ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ja k'i kun dɔ ye. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna k'o jira aw ni aw na.